Alamisa min ye desanburu kalo tile 5 ye san 2024 ani naani an balima joliba jabarani filɛbaw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na arajo joliba lamɛnbagaw Bamako yan Segu Sikaso an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ɲɛna aw ni sɔgɔma min ye aw ka kunnafoni gafew ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ nin ye laadala jɛmukan ye min bɛ sigi don o don a kun de ye aw bɛ se k'aw to aw sigiyɔrɔ la kunnafoni di sɛbɛn minnu bɛ fasiri ni kunnafonidilaw ka wulikajɔ don ka se ka jamana kunnafoni ɲini awa ka fasiri nanzarakan na anw ta ye ka lakale aw ye bamanankan na limanaw aw tulo gɛrɛjɛgɛ mana kɛ min ye o na lase aw ma bi alamisadonya in na o kuma na an tɛna nin ko in bila dagenda la sabu an bolo falen bɛɛ bi kosɛbɛ o kuma na gafe minnu n'an gɛrɛjɛgɛ donna olu la o bɛ tali kɛ l'indépendant ale bi yan min ye le soir de Bamako ye ale b'an bolo kɔrɔ yan le challenger ale bi yan min ye nouvelle horizon ye ale bi yan nɔ ka taa se l'indicateur du renouveau ale fana b'an bolo kɔrɔ yan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni les échos ye ni waati kɔni man ta an tɛgɛ ma limanaw kunnafoni in bɛɛ kɔnɔ kuma an n'a lakale aw ye sisan ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba ka Bubakari Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Lamini Kulubali Augustin Isubi Yusuf Sangare ani Musa Hayidara olu bɛ k'an bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila limanaw gafe min bɛ yen n'an bɛ lakali daminɛ o la o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant ye ɲininkali kɛ a ko waati jumɛn de min ye Mali kunnafonidilaw ye birifini min n'a birilen man da birifini a bɛna wuli ka bɔ an ka don jumɛn ɲininkali in kɛra ka sɛmɛ mun na limanaw kɛwale min n'o bɛ senna sisan n'o ye Joliba TV News ale datuguli ko kuma ye n'i y'a lajɛ maliden caman de bɔra ni kunnafoni kalama minnu ko nin man ɲɛ awa n'i y'a lajɛ kunnafonidiso min bɛ yen ni ale fɔlɔ de ye awa jɔra kunnafoni ko la banaw kunnafonidiso fɔlɔ min n'ale de bɛ kunnafoni ko la Mali kɔnɔ awa n'i y'a lajɛ ko kabi novembre kalo in tile 26 san 2024 tɛmɛnen min ye haute autorité de la communication ye limanaw ale kun ye ko latɔn Joliba jabarani la o la sa n'i y'a lajɛ ko awa a dugusajɛ min bɛ awa maa caman bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ awa Joliba kɔni datuguli ko kuma min fɔra awa a bilala sen kan maa min ye fasiri in kɛ Musa Bilali Sidibe limanaw a y'a jira k'a fɔ ko awa hali n'a sɔrɔla dɛmɛ ni dɛmɛ kumaɲɔgɔnyaw ni awa dɛmɛ kumaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin Joliba jabarani ma k'a fɔ ko a ka baarakɛ minɛ sɛbɛn n'o y'a ka licence ye k'o bɛna minɛ a la n'i y'a lajɛ a bɛ tile 9 de la bi limanaw min ye politique mɔgɔw ka taa se minnu bɛ awa kanabila n'o ye démocratie liberté d'expression awa hali kunnafonidilaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko nin ma bɛn ko Joliba ka hakɛw bɛ ka minɛ a la wa hali nin ye fana kunnafonidilaw ka hakɛ dɔ de minɛtɛ ye o la limanaw ka se ka kuma k'a bila lawaleyali la n'i y'a lajɛ awa ko min bɛ awa kunnafonidi sira dɔ ko fɔ awa min bɛ Burkina Faso n'o ye observateur Palga ye a na kɛ ni ɲɔgɔnna kuma bɔra ale fana da nka ale ta kɔni kɛra olu welela ka u ɲininka n'i y'a lajɛ limanaw an ta dugusajɛ yan nɔ min ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye Banjugu Dante ale ko kuma min fɔra ni haki bɛ ka jalaki bɛ Joliba TV News kan k'o kuma ye o jɛmukan in awa ko ni haki ma segin a kɔ ko jɛmukan in na ta ko k'a di Mali kunnafonidiso bɛɛ ma walima Mali arajoso bɛɛ ko bɛɛ k'a latɛmɛ limanaw hali n'a sɔrɔla a fɔra k'a fɔ kumaɲɔgɔnya ninnu o de bɛ sen na hali sisan nka ko kumaɲɔgɔnya in fasiri y'a jira k'a fɔ k'a kɔni bɛ sira ɲuman kan sabu l'indépendant ko ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ a ko siratigɛ la ko min bɛ awa ale ka kunnafoni minnu sɔrɔla limanaw o ye k'a fɔ ko haki awa hali n'a sɔrɔla kow sumayalen b'a bolo ko nin waati laban in na yɔrɔ AES jamanaw olu ka kunnafonidi sobaw minnu bɛ u ka kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ olu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan n'i y'a lajɛ Guinée kunnafonidi siraw ka taa se Togo ma limanaw hali Burkina yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan tile 2 hukumu kɔnɔ awa ka se ka ɲɔgɔn ye boloda n'i y'a lajɛ Burkina u ka conseil supérieur de la communication yɛrɛ ale ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ Bamako yan nka ko ale fɛla yɛrɛ ye min ye bi limanaw Joliba ko la a ɲininkali k'a y'a jira k'a fɔ ko awa kumaɲɔgɔnya ninnu n'i y'a da ale yɛrɛ ma awa ko Joliba ka hakɛ ka segin a ma maa min ko k'a ye ko kuma latɔnna Burkina faamaw juguya la n'o ye conseil supérieur de la communication de Burkina Faso a ɲɛmɔgɔ ɲininkali ko a ye nin kuma de fɔ
limanaw ko b'a yira k'a fɔ ko in k'a bɛ sira ɲuman kan a mana kɛ cogo o cogo limanaw kuma ɲɔgɔnya fana haki mɔgɔw yɔrɔ olu fana ɲininkara olu y'a yira k'a fɔ ko in taara ka olu yɛrɛ bolo da a bɛ n'a fɔ ko in bɛ olu yɛrɛ sanfɛla la limanaw ko in bɛ nin cogoya de la l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko awa min bɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ ale kɔni fana ka kuma la a ko a welelen nɛgɛjuru sira la a ko halisa kumaɲɔgɔnya n'o ye négociation ye olu kɔni ma majɛ ma kɛ o la fɔlɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na ni maison de la presse cɛ ko nka Banjugu Dante ko k'ale b'i kale k'a b'i kale ko ni haki nana ka na ko in kɛ yɛrɛ a tɛ segin kɔ fiyewu fiyewu yɛrɛ e ko maison de la presse ko k'a na fɛn kɛ fɛn min n'o bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ka lafasali sababu ye min ye Burkina Faso ale fanfɛla la yɔrɔ olu ka kunnafoni sira min bɛ n'o ye l'observateur Palga ye ale welela novembre kalo tile 28 tɛmɛnen in na o fana ko kelen min kɛ olu fana ye jalaki kelen min dar'o kan o ni Joliba TV News ta bɛɛ lajɛlen ye kelen limanaw a b'o dankan de la réseaux sociaux ka kumaw cayara dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye général minnu ne olu sugandira ka jala di u ma an ka jamana kɔnɔ yan observateur Palga de y'a fɔ ko o kɔni kɛra jaladi ye u yɛrɛ ma o jalaki bina olu kan olu kɔni welela k'u ɲininka ko nka observateur Palga in ta olu ka haute autorité de la communication olu ta bɛ wele de ko conseil supérieur de la communication o ɲɛmɔgɔ bɛ taama la Mali la yan a na kɛ u ka maaw bɛɛ lajɛlen ma sigi ka hakilila ta observateur Palga ka jalakiliko la o de y'a to u kɔni y'u wele ka kangaridakiw ye a na kɛ n'u ka ɲɛmɔgɔ in sigira min kan ka ta o observateur Palga in kan o n'a ta MBS ale ka fasiri don Musa Bilali Sidibe limanaw l'indépendant kelen ka kunnafoni la n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ ko kɔsa in na limanaw Mali gouvernement kɔnɔna la ko yɔrɔ minisiri caman de bɛ yen waati laban in na a fɔra k'a fɔ k'olu ka bololafɛnw u ma taa u jira l'indépendant y'a yira k'a fɔ kuma in a ma bɛn jɛkulu dɔw ma association dɔw bɛ yen olu ko yuruguyurugu kɛlɛli sira nin y'a dɔ de ye nka n'a fɔra ko sariya bɛ ka sɔsɔ jɛkulu dɔ bɛ yen ni o ye réseau des associations maliennes de lutte contre la corruption et la délinquance financière olu de ye u kanabɔ communiqué dɔ minnu y'a bila sen kan araba tɛmɛnen décembre kalo tile 4 kunungo yɛrɛ ko b'a ɲini jamanakuntigi fɛ sariya min filɛ nin ni jamana sariya don ale de ko i mana kɛ jɔyɔrɔtigi fɛn fɛn ye i kɛra ɲɛmɔgɔ ye o i kɛra minisiri ye o jamana kɔni tɔgɔ la jamana forobaca la jagoyalen bɛ ka sariya min filɛ n'o ye n'i y'a lajɛ loi fondamentale min n'u kama ko loi numéro 2013 031 du 23 juillet 2013 ani fana loi numéro 2014 015 27 mai 2014 o de b'a yira k'a fɔ limanaw i mana kɛ jɔyɔrɔtigi fɛn fɛn ye Mali kɔnɔ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bolo donna baara la danaya dar'i kan a ka jagoyalen bɛ i ka de i bolola fɛn ye fɛn min ye baara daminɛ ka t'o yira jamana sariya tigilamaw la baara laban fana san o san k'a lajɛ karisa ko nin de b'a bolo a ka baara hukumu kɔnɔ san 1 san 2 an k'a lajɛ mun de b'a bolo limanaw sariya de ye nin fɔ nka n'i y'a lajɛ limanaw ko déclaration de bien min filɛ nin nka majɛ camanba de b'a la a jirala k'a fɔ ko san 2023 tɛmɛnen in na ko déclaration 60 o de kɛra a dun jirala k'a fɔ maa 1479 olu de tun kan ka to u ka bolofɛnw yira nka o cɛla ko maa 60 dɔrɔn de taara u ka bolofɛnw jira n'i y'a lajɛ ko gouvernement olu cɛla gouvernement maa 29 in na maa 5 dɔrɔn de taara i ka bolofɛn yira san 2023 tɛmɛnen in na n'i y'a lajɛ ko san 2021 maa 29 olu cɛla maa 12 dɔrɔn de taara i ka déclaration de bien kɛ san 2020 tɛmɛnen fana maa 25 cɛra maa 24 olu de taara u ka bolofɛnw yira o b'a yira k'a fɔ san o san dɔ de bɛ bɔ nin ko in kundama na a dun jirala k'a fɔ limanaw nin tɛ k'a fɔ ko jagoya ko wɛrɛ don dɛ nin ye sariya de ye sariya min ni hali charte de la transition furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni sariya min ye n'u k'a ma charte de la transition min taara octobre kalo tile fɔlɔ san 2020 a sigininden bɛ yen n'o ye alinéa 3 4 5 o fana b'a yira k'a fɔ hali jamanakuntigi limanaw a kan ka taa i ka déclaration de bien kɛ cour suprême ale ɲɛkɔrɔ kuma tɛ minisiri tɔw ma kuma tɛ premier ministre ma kuma tɛ jamana jɔyɔrɔbatigi wɛrɛw ma limanaw yɔrɔ OCLEI office central de lutte contre l'enrichissement illicite ale de ka rapport laban min kɛra n'o donna jamanakuntigi bolo o de ye nin kunnafoni ninnu di k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana foroba cakɛlaw sariya n'a ta o ta
u ti ka sɔn ka taa u ka bolofɛnw jira o dun limanaw n'o ma kɛ o bɛna fɔ o ye yuruku fana dabɔtɔ de o de la réseau des associations maliennes de lutte contre la corruption et la délinquance financière awa a ɲɛmɔgɔ ko n'o ye Usmane Ture ye k'a bɛ wele bila jamanakuntigi ma nin ko min filɛ senna nin tɛ se ka to senna dɛ awa n'i ma ɲɛ ko i bɛ misali yira ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka misali ɲuman yira indépendant de y'a fɔ limanaw conseil des ministres min kɛra kunungo ale l'indépendant kelen y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛna i sen don Mali dugu jukɔrɔ nafolo baarakɛyɔrɔ caman de la sabu a kun kɛlen bɛ kɛnyɛrɛ cakɛdaw de bɛna baara kɛ yan u bɛ Mali bololasɔn olu kɔni b'a bɔ ka taa n'a ye nka Mali ta na k'a la a ye hɔn nin na nka o tɛ bilen dɛ limanaw kunungo conseil des ministres min kɛra o senfɛ awa ministre min n'o bɛ an ka sɔrɔ kunna ale ka laɲini kɔnɔ a jala k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ de bɛna i sen don min y'an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu baara la k'a daminɛ lithium min Buguni lithium bɔyɔrɔ ka taa se société lithium du Mali SA min ye Mine Nampala SA Corali Sud SA Fekola SA nin bɛɛ lajɛlen dugu jukɔrɔ bɔyɔrɔ nafolo bɔyɔrɔ baarakɛyɔrɔw ye awa ministère de l'économie y'a yira k'a fɔ jamana tɛna i sigi bilen k'i bolo da i sen kan jamana na i sen don nin bɛɛ lajɛlen la o la sa n'i y'a lajɛ limanaw ka kɛɲɛ ni sariya kura min tara n'o ye code minier ye code minier ka kɛɲɛ n'o ye jamana ni nin cakɛda ninnu ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛ o de bɛ ninnu yamaruya limanaw u ka jamana yɛrɛ to yen a ka i sen don o la ko fɔlɔfɔlɔ n'i kun y'a lajɛ ninnu kuma na dugu jukɔrɔ nafolo ninnu kun bɔ ka ban Mali ta kun y'a la 100 o 100 10 o de bɛ di an ma walima 20 a tɛ tɛmɛ o kan nka sisan a kɛra yɛrɛ jamana yɛrɛ de bɛ nafolo bɔ a kunna ka don a la ni nafa tilayɔrɔ waati sera jamana ta fana bɛ di a ma ko 100 o 100 o bɛ taa fo 30 la nin de ye kunnafoni ye jamana an ye ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ayiwa ko bi ye don dɔ ye dɛ limanaw bi ye don min ye politiki mɔgɔw ni premier ministre ka jɛrɛ k'o bɛ kɛ bi ayiwa a kɔni bɛna kɛ ɲɔgɔn sama dan de ye sabu bi min bɛ politiki mɔgɔw ko fɔ olu ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye n'a sɔrɔla limanaw dɔw ko olu kɔni ka jate la ni ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye ko premier ministre kɔni bɛna taa i jɔ de ka kuma dɔrɔn ka taa n'a sen fila ye dɔw ko ayi ko a bɛna kɛ yɔrɔ de ye maaw bɛ taa u hakilila di ayiwa a mana kɛ cogo o cogo limanaw ko joli kɔni tɛ suma nɛgɛ kan nin yɔrɔ in ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ bi ayiwa ɲɔgɔn ye n'a bɛna kɛ centre des collectivités territoriales min filɛ nin ye Kati sira in na ye a yirala k'a fɔ ko a ka kan min ye nɛn min bɛ joli jukɔrɔ a ka se ka bɔ politiki mɔgɔw ale ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw hakilila jigin na n'i y'a lajɛ général de division Abdoulaye Mayiga sugandi waati ka bila premier ministre la i b'a fɔ ko kunbɛli ale ni déclaration du 31 mars minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na olu ye jɛrɛ dɔ kɛ limanaw ko in bɛɛ lajɛlen kɛra waati kelen de professeur Ali Nun Jalo ale tun bɛ o kɛ kɛnɛ kan min ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe Musa Mara Koniba Sidibe Bakari Tereta maître Amidou Jabate Dirisa Sidibe madame Si Kayatou So a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen tun b'o o kɛnɛ kan limanaw laɲini min kɛra olu fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko o tɔn y'a politiki ɲɛmaa minnu minɛnen bɛ maa 11 olu ka bilaliko kuma ayiwa ka taa se jamanadenw yɛrɛ ka kuma min bɛ bɔ u da n'u bɛ jɔrɔ o kuma la bi ko ka a lajɛ ka birifini wuli ka bɔ o kan ani hali Mali bɛɛ yan n'o ye démocratie ye a yirala k'a fɔ ko fereke de bɛ ka don ale sen na bi maaw bɛ ka siran ka kuma a dun yirala k'a fɔ ko Mali ye jamana ye kabi san 1991 jamana sariya sunba min tun bɛ yen ka na se sariya kura min tara n'o ye constitution 22 juillet 2023 ye ale de y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw aw bɛ se ka hakilila fɔ bonya ni karama kɔnɔ nka o hakilila fɔ limanaw o de kɛn bɛ siran ani bɛlɛkɛ ye bi ko k'a lajɛ o ka wuli ka bɔ yen premier ministre o bɛn na n'ale yɛrɛ ka sigili ye yalima min ye bi premier ministre ni politiki mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ nin kuma bɛna taa fɔ wa nka limanaw premier ministre ale fana administration territoriale ministre de don politiki mɔgɔw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bi ale de fana bolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ ale ka a ko ɲɔgɔn ye kun damadɔ b'a la o ye ko jamana kalata sɛbɛn n'o ye révision de liste électorale ye kuma bɛna taa kɛ o kan limanaw ani yɛlɛmani minnu bolodalen bɛ politiki ko nasira la
kuma bɛna taa kɛ o fana kan ani kuma misɛn wɛrɛw n'o ye tiɲɛ ye nka hami wɛrɛ bɛ politiki mɔgɔw la min tɛ nin si ye sabu politiki mɔgɔw caman yira k'a fɔ olu ye dunu fɔ ka bala ta u ɲɔgɔnna minnu bɛ yen maa 11 min bɛ kaso la k'olu ka bila u ma lamɛn o la limanaw ko caman kɛra jamana in kɔnɔ yan politiki mɔgɔw ko a ma sara u la ko n'i y'a lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ dun ka kuma la ko san 2025 natɔ in k'o ye kalata san de ye hali min ye premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale fana ka ɲɔgɔn ye min kɛra ani EJ ni ɲɔgɔn cɛ autorité indépendante de gestion des élections o fana b'o sɛmɛntiya n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalata de fana ye politiki mɔgɔw hami ye yalima o kalata ko kuma na ka fɔ ka wasa don a la wa o de ye ɲininkali caman ye bi Suade Bamako ko ale ye ɲininkali dɔw kɛ politikima dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ dalen tɛ nin ko in na a ka kɛ premier ministre kɔni bɛ taa dɔrɔn ka taa ka discours kɛ ka taa n'a sen fila ye dɔw fana y'a yira k'a fɔ olu tɛna taa nin kɛnɛ yɛrɛ kan sabu olu tɛna b'u ka salon kɔnɔ ka taa k'u bɛ taa ni ɲɔgɔnna kibaruya kɛnɛ kan sabu a ɲɔgɔnna jɛrɛ dɔw kɛra jamanaw fɛn wɛrɛ taara fɔ ye min tɛ politiki mɔgɔw hakilila ye nka dɔw ko k'olu kɔni nata min b'olu kun n'u kan cɛ limana u na t'o fɔ premier ministre ye o ka diya premier ministre ye wo o kana diya ye wo olu kɔni na taa kɛnɛ kan min b'u kun n'u kan cɛ ka t'o fɔ limanaw ko bɛ nin cogoya de la min bɛ se ka fɔ nin na o ye k'a fɔ bi premier ministre kɔni tiɲɛ caman na t'i ka tiɲɛ 4 fɔ a ɲɛna dɛ politiki ɲɛmaa maa 11 minnu minɛnen bɛ limanaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni maa caman da donna la k'u ka bila olu bilaliko kuma hali n'a sɔrɔla o tɛ ordre du jour ye n'o ye kuma baabu sen ye nka limanaw kuma bɛ sɔn ka kɛ ale ka bi kosɛbɛ politiki mɔgɔw ale ni premier ministre o ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni de filɛ limanaw a ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko le challenger limanaw ale kumana challenger ka bi kunnafoni la a jaralen bɛ k'a fɔ ko diɲɛ so kiribulonba min bɛ yen n'o ye cour pénal international ye limanaw maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ye ko Cheikh Bougadari Traoré ale de ka hakilila don challenger kɔnɔna la limanaw n'i y'a lajɛ cour pénal international ale ye diɲɛ kiirisoba de ye yɔrɔ ale sigira sen kan article 18 statut du Rome 1998 min b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kiiribulonba cour pénal international ko diɲɛ marabaw n'u donna tanamako la walima n'u ye hakɛ tiɲɛ walima n'u ye bingani wale kɛ limanaw k'u na taa nin kiiribulon in ɲɛma limanaw nka ko in kɔni kɛn bɛ fanfilako de ye n'a ka fɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ kari yen nɔ min ye Cheikh Bougadari Traoré a y'a yira k'a fɔ ko cour pénal international bɛ kɛ a bɛ pan dɔw ka hakɛ kunna a bɛ dɔw kiiri ko e k'a lajɛ ko maa bɛ yen jamana o jamana bɛ yen ko k'a tɛ cour pénal international ka ko la walima o sen t'a la i n'a fɔ Israël jamana o jamanaw bɛ ye ka to yen k'o de la ko u ka premier ministre n'o ye Ɲɛnta ye a n'a a tɔw hali n'a sɔrɔ la mandat d'arrêt ko kuma fɔra ka ɲɛsin olu ma yalima olu bɛna minɛ cogo di olu dun ko k'u tɛ cour pénal international tɔnden ye a dun jarala k'a fɔ bi jamanaw bɛ yen bi jamana minnu bɛ yen ni hakɛ tiɲɛ kɔni tɛ fila ye kelen bɛ o jamanaw la olu kɛlen bɛ ka u ka jamanadenw tɔɔrɔ wa ko hali jamana min bɛ yen ni ale ka sɔrɔ bɛ bɛɛ ta ɲɛ bi n'o ye premier puissance ye Amérique Amérique jamana fana bi ale de ka hakililaw walima ale de ka taabolo cour pénal international bɛ ka taama ni o de ye ko nin ɲɔgɔnna maloya fila tɛ yen n'i y'a lajɛ bi diɲɛ sebatigi minnu bɛ yen nanzara jamanaw olu de ka ko kolokololen ye nin ye ka cour pénal international sigi limanaw k'a kɛ fanfilako ye n'a da ka di min na u bɛ o to yen walima n'a da man di min na limanaw min ye Cheikh Bougadari Traoré a ko cour pénal international kɔni sigira i b'a fɔ k'a sigina farafin jamanaw de kama n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ ko kaba cour pénal international in sigira san 1998 Rome ka bɛnkan na fo ka n'a bila bi la limanaw ko i ma jamanakuntigi ye ni farafinna jamanakuntigi tɛ limanaw kiiri ko nasira la hakilila jiginna san 2002 sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛra cour pénal international fɛ limanaw k'a bɛɛ ɲɛsinna farafinna jamanaw de ma a dun jarala k'a fɔ ko jalaki min bɛ bin o farafinna jamanaw kan limanaw o waleya kelen o bɛ kɛ jamana wɛrɛw la minnu bɛ yen ni se b'u ye wa u ka jamanadenw tɛ ka lafiya u fɛ ko farafinna ta de kɛra la sa ko caman bɛ latɔnw la walima ko caman de bɛ ta ka ɲɛsin u ma walasa a y'a jira k'a fɔ ko a sera farafinna fana k'a lajɛ a fana ka kiirisoba minnu bɛ yen
awa a fana ka i jija ni ko bɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ o kiirisobaw k'u jɛ n'o kiiri ye yan'a ko ka sama ka taa cour pénal international la n'o tɛ ko foyi tɛ cour pénal international in kɔnɔ ye fo ka farafin jamana ninnu kɔlɔsi minnu bɛ yen ni ɲɛtaga b'u kɔnɔ u bɛ fɛ ka ɲɛtaga boloda ka se k'u ka fɛɛrɛ siri u ka ɲɛtagaw la walima ni ko wɛrɛ k'u b'u ka jamana mara u sago la jamana u b'a sɔrɔ u bɛ taa bin u kan k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u minɛ ka taa n'u ye cour pénal international la kuma de filɛ jamanaw ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ Cheikh Boubacar Traoré ka kuma don aw bonya b'a la. fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon limanaw nouvelle horizon kumana awa a ko bɛnkan sɛbɛn dɔ bɛ ka dilan an ka jamana kɔnɔ sisan n'u kama ko charte pour la paix et la réconciliation nationale awa nin gafe min filɛ nin bɛna fɔ fasiri ka kuma don wa a ye ɲininkali de tugu a la ko yalima ko nin ye baarakɛminɛn de ye min bi awa maa minnu kalelen bɛ ko fo ka jamana tila fila ye walima ka yatigɛ wale kɛ awa yanga fɛn mali la ko ka ko ban yɛrɛ ni awa diinɛ bɛɛ lajɛlen ka jɔ an ka jamana kɔnɔ walima diinɛ kelen ko ye ni sɛbɛn in fasiri ye ɲininkali kɛ o cogoya de la an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ olu de ye nin hakilila in miiri k'a fɔ ko mali gɛlɛya maa wɛrɛ tɛna ban dɛ malidenw yɛrɛ de bɛna mali gɛlɛya ban jamanaw ko a kana kɛ maa wɛrɛ ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ k'i bɛn'i sen don mali gɛlɛya la ko e de bɛ kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ayiwa fura ɲini malidenw yɛrɛ dama ka gɛlɛya la yɔrɔ kabi san 2012 rébellion bamanciya wale min surula mali kan ayiwa damelekew fɛ fo ka na se sisan ma ka a bɛ ɲini ka na se san 60 ma mali bɛ nin tibitaba kɔnɔna la jamanaw min ye awa sigafɔ tɛ sigafɔ ye kumaɲɔgɔnya tɛ kumaɲɔgɔnya ye min ma kɛ nin ko in na nka fura si ma se ka sɔrɔ a la a dun jirala k'a fɔ bi maa minnu bɛ furanjɛla fanga kunna olu de ko nin ko in awa a kan ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na o de la awa sɛbɛn bɛ ka labɛn sisan sɛbɛn min n'u kama ko charte pour la paix et la réconciliation o charte in lemanaw a nakan ye min ye o ye ko maliden bɛɛ lajɛlen man ka awa to kɛrɛfɛ bɛɛ ka ɲininka o de y'a maa minnu bilala a ko yɛrɛ ɲɛma n'o ye premier ministre kɔrɔ Isumani Isufu Mayiga ye ale yɛrɛ ye kalo 2 kɛ awa a bɛ ka yaala jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen kelenna k'u ɲininka u hakilila la yanni o cɛ yɔrɔ dialogue intermalien kɛra o dialogue intermalien fana de ko k'a lajɛ ko ka gafe dilan gafe min n'o bɛ se ka jamanaden bɛɛ ka hakilila ta walasa bɛn ni keleya ni basigibaliya min b'an ka jamana kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ a la ani maa minnu ko k'u tɛ jamana ko yɛrɛ la ko fo ka jamana tila limanaw ko ka o sigi sen kan yɔrɔ o de ye nɔ kan fana bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord d'Alger in ye o farala ka fili jamana ɲɛmɔgɔw ko o accord d'Alger in kun kɛra i b'a fɔ ko dɔ ka jagokun dɔw yɛrɛ bɛ yen awa minnu da man ka don maliko la olu kun sen bɛ o accord d'Alger ko in na o de kɛra sababu ye o accord d'Alger in limanaw fu sirila o dan na dialogue intermalien min sigira o de y'a yira k'a fɔ ko ayiwa maa si tɛna fura sɔrɔ mali ka gɛlɛya la ni malidenw yɛrɛ dama tɛ limanaw o baara de bɛ sen na o yɛrɛ sen fɛ a ɲinina de ko Yadi Agali ani Amadu Kufa ninnu k'u ka ɲini u ka ye kuma ka kɛ u fɛ charte pour la paix et la réconciliation min dilatɔ filɛ limanaw laɲini caman de b'a kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka jate la nin kɔni na kɛ sababu ye awa gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a kana kɛ kɛrɛfɛ kuma ye a bɛɛ ka da tabali kan awa laɲini min mana bɔ o kɔnɔna la o na kɛ sababu ye limanaw an ka jamana in jatigɛ wale yɛlɛmani minnu bɛ hali diinɛ ko nasiraw la mali kelenya a ka se ka sabati kuma filɛ an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana jamanaw l'indicateur ka kunnafoni misɛnnin damadɔ bi yan fɔlɔ ye k'a fɔ ko yɔrɔ awa premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ale kun taara alamisa tɛmɛnen mali kuranso maa minnu bɛ kuran di n'o ye énergie du Mali ye awa novembre kalo tile 28 tɛmɛnen ko nka ko an na segin ka taa bi dɛ limanaw an na segin ka taa bi ani ministre min bɛ kuranko kunna Boubacar Diané ani Djiko k'u kun ye layidu de ta énergie baarakɛlaw ye k'a fɔ awa k'u ka u yɛrɛ ka hakilila ta u yɛrɛ ka jate la hakilila min bɛ se ka kɛ sababu ye kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kunna bi n'a kɛn bɛ ka jamana sɔrɔ segin kɔ ko k'a lajɛ u yɛrɛ ka fɛɛrɛw ɲini ayiwa fɛɛrɛ ninnu u k'a sɛbɛn u k'a bila u ɲɛ k'o dɔgɔ duman de ye bi ye Abdoulaye Mayiga ni a ka ministre min bɛ kuranko ni jiko kunna Boubacar Diané k'u na segin ka taa awa EDM la bi awa hakilila min sɔrɔla
awa min ye EDM baarakɛlaw yɛrɛ fɛ limanaw fasiri kɛmɛ ka kuma laban ni ɲininkali min ye o ye k'a fɔ baarakɛlaw yalima u na se ka hakilila jɔnjɔn na se ka b'u da wa waati dɔrɔn de bɛ se ka o jaabi di an ma o mana bɔ yen limanaw ko nin ye bamanciya wale dɔ ye min kɛra bila ani yangaso cɛ n'i y'a lajɛ tarata sɔgɔmada joona yɛrɛ desanbu kalo tile 3 tɛmɛnen in na n'i y'a lajɛ yɔrɔ sugu minnu bɛ to ka jɔ n'o ye dɔgɔkun suguw ye a jirala k'a fɔ ko bamanci dɔw de filɛ ka taa bin awa maa marifatigiw ka bin awa dɔgɔjɔlaw kan dɔgɔjɔla minnu bɛ yen ni u y'u bolofɛn caman minɛ u la telefɔniw b'o la wari yɛrɛ b'o la ani fɛn caman ko waleya in kɛra n'i bɛ bɔ kuncɛnso awa n'i b'i kun da yanga so a kɛra ye sɔgɔmada joona ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 ka taa kanɲɛ 8 la maa minnu ye seereya di olu y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn fɔlɔ min nana n'o tun bɛ ka bɔ Kinceri Mpɛsoba mara la k'i kun da Kucala kan ale de nana bin nin bamanciya wale in kɔnɔna la ko bagan feerela dɔ yɛrɛ ale kɔni ka wari caman de taara sefa wari miliyɔn 6 ɲɔgɔnna dɔ fana bɛ yen ale ka miliyɔn 3 bamanci ninnu y'o daraki o la ko dɔw bɛ yen hali n'a sɔrɔla warimisɛnninw minɛna olu la maa min ye seereya in di a y'a yira k'a fɔ ko awa maa ninnu tun bɛ maa 8 ɲɔgɔnna de la nka ko dɔgɔjɔla dɔw bɛ yen ala de farala olu kan olu tun bɛ ka bɔ bila yan fan fɛ a na kɛ olu ye kibaruya in mɛn olu bolila ka segin ko kabi waati jan ni ɲɔgɔnna walejugu kɔni bɛ senna bila mara in na yen nɔ maa min kunnafoni sɔrɔla min fɛ o ye BMTV ale de ye kunnafoni lase indicateur du renouveau fana ma limanaw an b'a kun cɛ ni les échos ye les échos welewele ale ko awa nin waati laban in na yɔrɔ mali kɔnɔ yan fɛn min bɛ yen n'o kɛn bɛ kɛwale n'a sen tɛ ka dabila hali n'a sɔrɔla laadaw kun don an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye jɔnya ye k'a fɔ karisa ye n ka jɔn ye walima karisa bɔra jɔn na f'a ka jɔnya baara kɛ ayiwa commission nationale des droits de l'homme min ye cakɛda ye min bɛ buna hadamadenya hakɛ lafasa an ka jamana kɔnɔ yan ale ye laseli kɛ k'a y'a ɲini mali gouvernement fɛ k'u k'a lajɛ u ka sariya ta sariya min bɛ kɛ sababu ye jɔnya ko min bɛ mali kɔnɔ yan a ka se ka ban ten sa n'o tɛ ko kɛwale kɔrɔ minnu bɛ mali la yan ani jɔnya wale ninnu a bɛ ka kɛ sababu ye an ka buna hadamadenya yɛrɛ limanaw ka se ka ko caman de gɛlɛya an ka sigi la mali kɔnɔna la yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɔnya fɛn tɛ bilen min bɛ sen na munna hali sisan dɔw de kalenkan ye ko fo ka i maanifin ɲɔgɔn k'o kɛ jɔn ye o de la ayiwa n'i y'a lajɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tana min ye diɲɛ tɔnba fɛ san o san limanaw o ye desanburu kalo tile 2 ye san o san jɔnya wale in a bɛ kɛlɛ o yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'i y'a lajɛ min ye hali kɛwale jugu minnu bɛ yen n'o ye binganni wale ye cɛnimusoya nasira la ka taa se denmisɛnnin fitininw ka jagoya baara k'u don baara la ani ka musomaninw k'olu jagoya don furu la limanaw walima ka denmisɛnninw ka maramafɛnw san ka d'u ma k'u jagoya don kɛlɛbolow kɔnɔna la limanaw nin bɛɛ ye fɛn ye nin bɛɛ ye binganni walew ye minnu kan ka kɛlɛ o de senfɛ min ye Agibu Buware ye CNDH ɲɛmaa a ka sɔrɔ ka kanabila kɛ ka ɲɛsin min ye mali faamaw ma k'u k'a lajɛ sa u ka sariya ta n'o tɛ mali marabolo caman bɛ yen i n'a fɔ Kayi Kita Nara Ɲoro awa ko kabi san 2017 a yala k'a fɔ ni jɔnya wale in bɛ sen na hali n'a sɔrɔla kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2023 ka taa bila san 2027 na ko waati bɛna kɛ waati talen ye ka ɲɛsin nin walejugu ninnu kɛlɛli ma o kɔnna waati fana ye k'a daminɛ san 2018 ka taa bila san 2022 la ka yira k'a fɔ ko gouvernement tun ye hakilila dɔw ta ko ka ayiwa jɔnya wale kɛlɛ min kɔni tora sisan CNDH ka laɲini kɔnɔ o de ye ko ka sariya ta a ko la limanaw an b'a kun cɛ ni min ye teliya la o ye Nouvelle Horizon ye an kun panna ale kunnafoni kunna o ye k'a fɔ mali ka ayiwa kɔɔri sɛnɛ cakɛda n'o ye CMDT compagnie malienne pour le développement des textiles awa ko CMDT ka ko bɛɛ lajɛlen ayiwa a taara ka di jamana ma yɔrɔ fɔlɔ CMDT kun bɛ n'a fɔ a damana cakɛda de jamana kɔni ta ye awa sen b'a baara la nka jamana ka ayiwa bolofaba ti u kan jamana yɛrɛ de bolo donna CMDT ko la sisan a ko bɛɛ lajɛlen bilala jamana ka bolo kan limanaw o kuma fɔra min ye CMDT ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ n'o ye Mamadu Mustafa Jara ye u ka awa jɛrɛba dɔ kɛnɛ kan min ni o kɛra u ka conseil d'administration tako 102 o b'a yira k'a fɔ CMDT hali a filiale bolofara minnu bɛ jamana yɔrɔ wɛrɛw la olu na kɛ direction régionale ye CMDT ko a ko bɛɛ lajɛlen bilala
jamana ka bolo ka sisan an b'a kuncɛ ni nin de limanaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye o ye nin ye ni ala sɔnna sini fana ye don dɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'olu lakale aw ye aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ